ala jaba mali kono mali ko kan foli be belaji sito an diaspora ma belaji le fo kan sponsor officiel c'est me bossa aussi kan foli bleu barakala belaji le ma bi amanga mission mali kana ka mi fada kene o temene bi amanga bele do fera fi mi Cheikh Mamadou Kouma bele salam alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ko de bashi fete sefla kan bashila mala jamaadu ma bashte bay foti alhamdulillah ma graf ma graf clefla ba bele se wa mi mission Canada ira ba kalama fada kene ro ale mission abi nafa ko fo kare ga fada do di jemo ma nyama do ran na ko alhamdulillah yana faida di musallallahu alaihi wa sallam نصلي على المصطفى وعلى آله وصحابته الأخيار عدد نعم الله وأفضاله وعلى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام سيف لامي الله جبك بلا جنفو مالكنا علي مالكك نواتي نمون بأبوني كسكانا فيون لاجه كنا فصلنا وكفى أمي فايدة من ديبي وتي فايدة جنباي mais fem do mu nafaka boko jugo parce que ambe ummul qur'ani amale de faida di no e fatiha amale de di mo ummul qur'ani al qur'ani bade ali ala de koti fatiha qur'ani bay ni hada madin ka ko sabati le masri bal qur'ani fna bay fatiha donc fatiha bata ka ke ay wolof na mundo aya kilon kele ba wudi ka be do ko kuma shen keme an tan kele بسم الله الرحمن الرحيم يا دم نافو الحمد لله رب العالمين يبو كشين كمان نافو دمشق الرحمن الرحيم يبو كشين كمان فلندي donc مالك يوم الدين يبو فينا كشين كمان أنا تاني كلي ندو donc يبقى تدوق كنا بتاع بدوق كنا يبو كنا على جتاي كهمي جرا دمو على لا afamna kuma mi yɛrɛ fo i ka fayda di la ka fɔ an kanubaga fɛn mana fayda nin bɛɛ lajɛlen k'a kɛ o ye n'a dɔn kuma ye min fɔ namara t'a la kanu t'a la kuma n'an bɔr'o la an ka tɔnkɔnɔko caman bɛ jamana kɔfɛ ni faransi itali espagne jamana bɛɛ arabu jamana fara tubabu jamana kan azi ɲɔgɔn fɛ kuma an ɲɛ b'a la maa caman bɛ yen u sigilen bɛ a bɛ san 3 bɔ dɔw ta bɛ san 4 bɔ o ma papiye nin sɔrɔ dɔw bɛ papiye nɔfɛ a nɔ la est ce que moriya ni dɔnni kɔnɔna la est ce que dalilu dɔ bɛ yen ka karabali kɛ ka se ka papiye d'u ma cogo min na. alhamdulillah sefula i ka nin ɲininkali in a nafa ka bon parce que ne bɛ to ka fɛn dɔ de fɔ e ɲɛna n ko ni moriya sirila k'a fɔ ni kungo nana waati min na o bɛ kɛ don wagati de n ka papiyew cɛla halisa i ma tila o t'a kɛ cogo ye. moriya tile kelen baara i n'a fɔ ka papiye baara kɛ sisan anw ka lajɛli kɔfɛ k'a saraka bɔ ne b'a baara bɛɛ lajɛlen kɛ heure 1 ni minute 30 heure 1 ani minute 30 papiye ko baara ka don so kɔnɔ k'a kɛ heure 1 ni minute 30 o heure 1 ni minute 30 kɔfɛ ni bɔra n bɛ dati d'i ma i donnen so kɔnɔ saraka bɛɛ bɔlen i donnen so kɔnɔ heure 1 minute 30 o bɔlen kɔfɛ i b'a fɔ a tigilamɔgɔ ye i bɛ papiye sɔrɔ ka bɛn d'o ma o kɔfɛ kɔni ayi hali ni a tɔgɔ ye u bɛ fɛngɛ don n'u ye finiw kala u b'a don fini mɔgɔnin minnu tɔgɔ n'u ye fini kala u bɛ fini don mɔgɔnin dɔ la mannequin hali n'a sɔrɔ dɔ de bɛna d'i ma i ka so kɔnɔ i b'i ka papiye kɔni sɔrɔ ala ka diɲɛ ala ka mais papiye sɔrɔli kɔfɛ bɛɛ ta ko ye fɛn dɔ ye baara ye baarako fɛn n delila ka kuma f'i ye i ka réseau sanfɛ sefula ne mana papiye bɔ baara kɛ diɲɛ mɔgɔ mɔgɔ ye papiye sɔrɔlen kɔfɛ i ka baara ko ti tan ta mais i b'o kɛ papiye ko baara de fɛ b'a bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni siɲɛ kelen na ka dati d'i ma i bɛ papiye sɔrɔ i bɛ baara sɔrɔ i bɛ papiye sɔrɔ don min na yan'o fana kun ɲɔgɔn cɛ i bɛ baara sɔrɔ ka bɛn o ma sisan papiye bɛ bɔ n'a bɔra a bɛ don e tɛgɛ kɔnɔ don min na i b'a jateminɛ o don kelen a jate o don o kunɲɔgɔn bɛ bɛn don min na yan'o ka dafa baara bɛ sɔrɔ i bɛ kibaruya sɔrɔ baara ko la f'i bɛ ɲɛna woloma yɛrɛ de bɛ se ka ban ma baara sɔrɔlen kuma maa caman fɛnɛ bɛ furu ɲini na maa min mago bɛ furu a kɛra cɛ a kɛra muso alhamdulillah sefula furu ɲini na o kɔni o ko ka nɔgɔ kojugu muso minnu bɛ yen n'u bɛ furu ɲini ou bien cɛ minnu bɛ yen n'u bɛ muso ɲini na
o ko ka nɔgɔn an bolo nɔgɔya dan bɛɛ lajɛlen na n'a sɔrɔ furuko de gɛlɛyalen don muso bolo an b'a jateminɛ mun bɛ k'i ka furuko gɛlɛya i tɛ ka cɛ sɔrɔ ni mun ye layidu ta si tɛ ka bɔ a sira ma an b'o dekun furakɛ bon n'o fana bɔra a la n'a y'a sɔrɔ fana cɛ fana de don i fana ka furuko gɛlɛya mun de bɛ ka nin dekun se i ma kunnafɛn de don wa jumɛn de don wa an b'o fana jateminɛ o dekun fana wuli ka bɔ i kan n'Ala ka jɛ inshallah. Mais sisan ka nin dɔ karaba ka di nin dɔ ma i b'a fɔ dɔ bɛ yen muso dɔ ka d'a ye a bɛ fɛ k'a furu dɔ yɛrɛ bɛ yen cɛ dɔ ka d'a ye a bɛ fɔ cɛ masina nɛgɛ furu furu yɛrɛ kɛlen furu sara ɲubara mais nin dɔ ma jɛ nin dɔ kan ka nin dɔ karaba ka kɛ nin dɔ ta ye i b'o fɛrɛ kɛ. Sefula alhamdulillah i ka nin ɲininkali fana nafa ka bon parce que bi bi in na dekun bɛ mɔgɔ caman kan ni nin ko ninnu ye dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ se tun b'u ye sew sɔrɔlen kɔfɛ ni sew bannen kɔfɛ muso min tun b'u muso bɛ taa k'u to u bɛ dusukasi la o degunba tɔ ka ca bi kosɛbɛ soit cɛ yɛrɛ dɔw bɛ yen u kɛlen ka se sɔrɔ waati min na u ye muso wɛrɛw de gɛrɛ u la ka tɛmɛ ni muso min ye tirikitɔrɔko kɛ ɲɔgɔn fɛ donc hali o dɔw la o dekun bɛ bonya f'u bɛ muso in gɛn ka bɔ u ka so wa ka di muso ye a ka taa sigi denw kɔrɔ tile kelen dekun tile kelen tɔgɔ ye san caman ɲɔgɔn dɔn o de tɛ se ka fara tile kelen donc n'an y'o degunbatɔ fɛn fɛn dɔn ni mɔgɔ fila bɛɛ la cɛ ka côté de don muso de ka côté don n'a kɛra fila fɛn fɛn min ye an b'a dekun wuli ka bɔ yen ɲɛ tugun na yɛlɛ cɛ inshallah. Alhamdulillah sefula kunnafɛn bɛ muso minnu soit a bɛ cɛ minnu na a cɛlamɔgɔw bɛ yen nka musolamɔgɔ de ka ca mun dɔɔnin don récemment ni kunnafɛn dekun bɛ muso fɛn fɛn kan ni i nana n'a ye lajɛli kɛ kunnafɛn in qualité jumɛn de don a bɛ k'i sɛgɛn cogo jumɛn na est-ce que n'an ko an b'a gɛn a bɛ fara i la wa ou bien an bɛ baara de kɛ i n'a ka bɛn a ka ɲɔgɔn faamu i ka furu sigi ka yɛlɛ ou bien n'i tɛ furu la i ka se ka furu sɔrɔ a tilennen ou bien a bɛ don fo hali dɔw ka gɛrɛsɛgɛ kow la ka tila ka don hali dɔw ka baara kow la donc an bɛ nin bɛɛ lajɛlen dekun wuli ka bɔ mɔgɔ kan sefula a tɛ waati jan ta an bɛ dɛmɛ ni an ka furaw ye i yɛrɛ b'a ye gɛrɛsɛgɛ bɛ sabati n'a sɔrɔ i bɛ furu la denko bɛ sabati n'a sɔrɔ i bɛ jago kɛ jagoko fana bɛ sabati nin bɛɛ lajɛlen bɛ barikaya ni Ala ka jɛ inshallah. Mais dabali maa min dabalilen don est-ce que labɛn dɔ bɛ yen ka dabali in bɔ a kɔnɔ ou bien ka dabali in bɔ a la ka tila ka tanganan dɔ fana bɛ yen. Alhamdulillah sefula mɔgɔ min bɛ yen n'a tigi dabalilen don a kɛra dabali kɛcogo ye o kɛmɛ k'a dabali de u y'a dabali k'a kɛ dumuni na k'a don a kɔnɔ a ye bana bila a la a tɛ bana min cogo dɔn soit ale dabali la ka dekun s'a ma sira wɛrɛw fɛ a yɛrɛ b'a dɔn vraiment nin kun tɛ ne cogoya kɔrɔ ye wa ko kura de donna bɔ ko kɔnɔ an b'o tigi dɛmɛ ka bɔ o dekun kɔnɔ ka bɔ dabali in kɔnɔ ka tila k'a bila a ka sira tilennen kan o tɛ waati jan si sɔrɔ anw fɛ sefula fɛnw bɛ yen n'anw y'a d'i ma ni dabali b'i kɔnɔ i b'a bɔ o yɔrɔ bɛɛ n'a sɔrɔ a b'i farikolo la n'a y'a baara kɛ k'a d'i ma a kɛcogo f'i ye n'i ye olu ko e yɛrɛ b'a ye dabali y'i bila i yɛrɛ dalen sogo la i b'a ye k'a fɔ dabali y'i bila a kɛra cogoya o cogoya n'Ala ka jɛ inshallah. Jɔyɔrɔ ɲinina don i b'a fɔ ɲɛmɔgɔ ɲininaw ni balontanna dɔ bɛ yen maa min mago bɛ contrat la ni baarakɛla don entreprise maa min mago bɛ contrat ba la ni entreprise ka se ka yiriwa ni fɛrɛ baaraw kɛ. Sefula an bɛ entre minnu bɛ fɛ u ka entreprise ka yiriwa soit minnu ta ye balontan ye ou bien minnu ta ye ko wɛrɛ i n'a fɔ jɔyɔrɔ ko ou bien minnu yɛrɛ mago b'a la mɛ ni place la ka taa ɲɛfɛ place ɲininaw ta ani balontannaw ta anw bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ su 7 kɔnɔna na su 7 sefula i mago bɛ place min na n bɛ date d'i ma i bɛ sigi a la wa fo ɲɛfɛ sa e tɛ jɔ bilen i bɛ taa de bon minnu fana ta ye ko minnu ta ye i n'a fɔ jumɛn ye tuguni. Jɔyɔrɔ ɲininaw balontannaw ani entreprise yiriwa mais jɔyɔrɔ ɲinina baara yɔrɔ yɛrɛ la. Voilà minnu bɛ yen n'u ka entreprise salen don par exemple u y'a dayɛlɛ a ma se ka fanga yɛrɛ de sɔrɔ an b'u dɛmɛ entreprise bɛ yiriwa fo k'i sago sɔrɔ n'Ala sɔnna i bɛ dususuma sɔrɔ a la baarakɛyɔrɔ bɛ yiriwa a bɛ fanga sɔrɔ i bɛ fɛn sɔrɔ baarakɛyɔrɔ la a bɛ fiyɛ i b'a fɔ ko file jama fɛ n'Ala ka jɛ inshallah. Kuma nafolo dun dalilu b'a la wa. Alhamdulillah sefula dalilu bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ la nafolo dalilu b'a la
da du kɛrɛnkɛrɛnnenw b'a la wa fo a kɛcogo ɲuman fo k'i i la wasa kosɛbɛ n'Ala ka jɛ inchallah. Ka kumakan laban se wagati kɔnɔna na. Alhamdulillah an ka kumakan laban ni sigiyɔrɔ in na o kɔni o de an bɛ an ka diasporaw fo k'u wale ɲuman dɔn se fila k'i yɛrɛ ni ka baarakɛlaw fo. U bɛɛ lajɛlen b'an mɛn. Ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ yan. U bɛɛ b'an mɛn. Inchallah ka tila k'an ka dɔnnibaw bɛɛ fo. U bɛɛ lajɛlen ka jɛ inchallah. A diyara n ye. An b'an kanubaga fo diɲɛ fantan naani bɛɛ fɛn fɛn kun ɲɛ b'an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen a kun sɔgɔlen b'a ka émission Mali la min fayida kɛnɛ bi an kun wulila k'an belebele de kɛ min Cheikh Mamadou Mamadu a ye walawalali fɛn caman kan dabali ka taa se ko caman ma nafolo ani papiye ko ni fɛnw a ye walawalali bɛɛ kan an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a k'an bɛn waati la.